sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Ka foli kurakuraya ka se an lamɛnba jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ. A y'aw bisimila aw ka bi alamisadon desanburu kalo tile 14 sanba 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni bakuruba minnu b'an bolokɔrɔ bidonya in na o de ye nunu ye. General Gamu ni ale yɛrɛ ye Kidal gouverneur kura ye a sera ni marabolo kofɔlen in na kunu. Sɔgɔmada in na an bɛna kuma kɛlɛɲɛbolilaw olu ka denmisɛnninw sen donni na kalanw na ko kura ye minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Bajangara ma sisan. A bɛ tile damadɔ bɔ kurantigɛ banbali kɛlen don ka san sɔrɔ Bamako faaba kɔnɔna na. Sɔni an bɛna Bamakoka dɔw ka nisɔngoya kumaw laseli lamɛn kan. Kulu maramafɛntigiw ye bingani waleya Farabugu kokura. Fɛn min ye yen donso ka ɲɛma Abdoulaye Kulibali ye. Ale y'an ka bi sɔgɔmada in na don ma welelen ye. A bɛna ɲɛfɔli kan ye. O waleya in kɛra cogo min na u jabala la. Ninnu de ye bakurunbaw ye. Kunnafoniya wɛrɛw bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye sanga 30 kɔnɔ. Bi alamisadon desanburu kalo tile 14 sanba 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. A y'aw bisimila. Kidal gouverneur kura sera yenno kunu sɔgɔma min yɛrɛ la a nɔfɛma dɔw ni o bɛ tali kɛ chef de service technique la fo ka taa se cabinet baarakɛla wɛrɛw ma olu bɛɛ a nɔfɛ. O laseliw kɛra a yɛrɛ kɛrɛfɛma dɔ fɛ min y'a yira k'a fɔ fana ko Kidal marabolo mɔgɔw ko olu bɔra k'u kunbɛn ni nisɔndiya ye. Ka bɔ Bamako an ka lasigiden Mariam Kuyate fasirika kan an ka lamɛn. El Hadja Aga Gamu Kidal gouverneur kura min sigila ni desanburu kalo o tile 7 Gawo mara la min yɛrɛ sen fɛ a ye kalikasiyɛn kɛ k'a na seko bɛɛ lajɛlen kɛ yasa basigi ni lafiya o ka se ka sabati Kidal marabolo kɔnɔ. Kidalkaw olu ka se k'u ka taa ni ka segi kɛ hɛrɛ la. Ale n'a ka cɛdenw kɔni sela kunu sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 waati Kidal. Ni kunnafoni dila a jɛɲɔgɔnw fɛ ani minnu bɛna baara kɛ Kidal marabolo kɔnɔ. U ka fɔla ko General Gamu ale bisimiyala Kidalkaw fɛ cɛ fara muso kan denmisɛn ani maakɔrɔ. Foli ni bonyamasugu bɛɛ lajɛlen kɔ ani tasibila ka ɲɛsi Woromasiri taabaw ma ani civil minnu bina kɛlɛdagaw la ko General Gamu ni dugutigiw mɛriw ka n'olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye ni ka kuma falen kɛ dugu kibaruyaw kan min yɛrɛ sen fɛ k'a y'a laɲini ko bɛɛ lajɛlen k'a dɛmɛ a ka baara okumu kɔnɔ k'a ka dayɛlɛlen don Kidalka bɛɛ lajɛlen ye. An b'aw ladɔnniya ka fɔ ko ni kɔni ye General Gamu ale kɔni sigilen ka ban Kidal min ka baaraw bɛna kɛ Kidalkaw ka se ka olu kala ɲɔgɔn na lakanabaliya kɛla sababu ye ka baarada minnu datugu olu bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan kokura sigida yiriwa o ka se ka sabati maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila kɛlɛ ɲɛsiranya kama olu ka segi kokura. Hakili jigila Kidal ale minɛna Mali Woromasiri taabaw fɛ kabini novamburu kalo kɔnɔ san 10 kɔ dugu min yɛrɛ tun bɛ banbagaci maaw ka bolo kan. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Kɛlɛ ɲɛbolila minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Bayangara ma sisan nɔ olu ka denmisɛnninw sen donna ekɔli la kokura ye. U denmisɛnnin hakɛ bɛ taa 476 la min yɛrɛ la 106 o ye kɛlɛ ɲɛbolilaw ka denmisɛnninw ye minnu ye u sigiyɔrɔw bila ka sababuya kɛ lakanabaliya ye k'a sɔrɔ u ma u ka kalan tɔ laban. An ka lasigiden Tijani Wederawogo ka bɔ Koro ale ni Binta Kojo masalala min ni ale yɛrɛ ye lakɔliso in ma ɲɛma ye an k'u lamɛn. Ɲɛ bi denmisɛnnin minnu na u bɛ ka tulonkɛ kɛ Bamemaga la Koro a fanba bɛɛ ye déplacé ye. École y'a daminɛ ka premier déplacé nous sera en 2018. 75 divisé par 3 est égal à combien? Nina, an ka effectif bɛ bɛn 476. O kɔnɔna na 406 o bɛ élèves déplacés ye kɛlɛ kɔsɔn. Hali bi
denmisɛnninw bɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ n'a fɔ Burkina yan fanw na ka na an ka école la. Récitation. Les labreurs et ses enfants travaillent, prenez de la peine. C'est les fonds qui manquent les moyens. Un riche labreur s'entend sans bord pour ça. Puis bénit ses enfants. A bɛ tile caman bɔ kurantigɛ banbali b'a la ka san sɔrɔ Bamako faaba kɔnɔna na min yɛrɛ kɔlɔlɔw selen don magoɲɛtigi dɔw ka cakɛdaw la. Mohamed Daɲogo ye fasirika kunɲɛ kan an ka lamɛn. N'a bi kalo damadɔ bɔ bi kuranko ale kɛ n'o gɛlɛya ye nin tile saba tile naani laban in na a bɛ komi i n'a fɔ dɔ de farala halisa gɛlɛya in kan. Mohamed Traoré n'ale ye jatala ye ale bi da don a la ka a ɲɛfɔ an ye. Vraiment kuranko an t'a dɔn an bɛ fɛn fɛn fɔ sisan parce que an bɛ k'a fɔ fɔli min kan a tɛmɛnen don o bɛɛ kan. Anw yɛrɛ nin y'a su saba ye bi anw ka yɔrɔ la an bɛ su ni tile bɛɛ kɛ an tɛ kuran yɛrɛ y'an ɲɛ na. An bɛ si dibi la an bɛ tile dibi la min ye bɔkɔfɛla ye ka daminɛ Banakabugu Falajɛ ka taa bila ATT bugu la Cour suprême fanfɛla ninnu. Su ni tile an bɛ dibi la vraiment kuranko ye n'u m'a lajɛ a man ɲi vraiment. 24 heures kɔnɔna la a bɛ se ka kuran sɔrɔ siɲɛ joli heure joli don? 24 heures kuma dɔw la an yɛrɛ an t'a sɔrɔ 24 heures kɔnɔ. N'an y'a sɔrɔ kuma dɔw la yɛrɛ an b'a sɔrɔ 1 heure 2 heures a bɛ tigɛ. Kuran ma deli ka na ka 3 heures de temps kɛ anw ka yɔrɔ kuran semaine in kɔnɔna na. Ni maaw ka so kɔnɔnaw la u tɛ kuran kɔni sɔrɔ mun ye cakɛdaw fana ye a kɛlen don ka gɛlɛya caman lase u ma. Umar Konate ale ye kunnafoni gafe min tɔgɔ ko La Preuve o ɲama ye gɛlɛya min b'a kan bi a b'a da don o fana la. N'i ye kuranko fɔ bi a tɛ se ka fɔ a sa dana gɛlɛya an tɔɔrɔla surtout an kunnafonidila minnu bɛ sɛbɛnni kɛ an yɛrɛ kɔni bɛ ɲini ka baarakɛyɔrɔ datugu ka sababu kɛ kuranko ye sabula a tɛ sɔrɔ n'i ka baarakɛyɔrɔ t'i ka so kɔnɔ kuran bɛna i dalen a bɛ tigɛ i dalen sufɛ donc tile bɛ bɔ i bɛ yala ka segin ten cogo la u kɔni ye a essayer k'an jigi sigi san 2 maaw tora makɔnɔli la mais an y'a ye k'a fɔ bi bi in na kow taabolo la togoya foyi tɛ transition bolo fɛrɛ foyi tɛ Mali ɲɛmaaw bolo bi ka kuranko in basigi en tout cas anw ka faamuya togo ye o de ye ko in na bi bi in na. Kunun tarata minisiriso min ɲɛsinin don kuranko ma u ye gafe bɔ k'a fɔ k'u bɛ ɲɛfɔli kɛ nka o gafe kɔnɔna la kumaw yera a kɔnɔ minnu ma taa mɔgɔw jimi sira fɛ. Hamadi Diko ale bɛ a da don o la. Communiqué min bɔra kunun caman ye communiqué in critiquer ka da mun kan ko communiqué in kɔnɔna na a fɔra ko mɔgɔ dɔw de ɲagarilen don ka ɲɛsin minisiri ma an b'a fɔ ka min jaabi dɔrɔn u k'a dɔn ka ɲaga ka kɛ minisiri ka o tɛ minisiri bɛ baara la bi a bɛ fasodenw ka baara de kan na fasodenw ma problème bɛ fasodenw kun kan u b'a fɔ o ye wajibi ye sinon na minisiri taara a b'a ye n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw b'a tɔgɔ fɔ min kun bɛ yen n'a nana min nɔ na mɔgɔ caman fana fɔra o ma a fɔra ma mun kama o waati a tɛgɛ de kun b'a kan donc nin bɛɛ ye problème de bɛ mɔgɔw da la n'o ye kuranko problème de ye u ka solution lajɛ o de la o de ka fisa k'a fɔ ko u bɛ minisiri nɔfɛ de u bɛ fanga nɔfɛ olu si tɛ kumaw ye kala bɛ se ka turu min kan. An b'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Bamako kɔnɔna la kuranko a kɛlen don gɛlɛya ye wa n'i taara bɔlɔlɔw sanfɛ kuma min kɛlen don ka malidenw kɔni gan u kamana la bi o ye kuranko in ye wa k'a ɲini k'a dɔn kuran a bɛ se ka sɔrɔ wagati jumɛn na ko o ka fɔ malidenw ye. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔ wɛrɛ kɛ aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de i bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw ba kun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye Colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma lase soba ye. L'Amérique jamana Cour suprême ye laseli kɛ arabadon k'a fɔ ko fɛn min ye furakisɛw ye minnu bɛ kɛ sababu ye ka kɔnɔtiɲɛw kɛ ko olu ka koɲɛw bɛna da sariya ɲɛkɔrɔ l'Amérique jamana kɔnɔ. Kajatu Tarawele bɛ caman fɔ an ɲɛna nin kunnafoniya in kan. Kiirisoba in kan ka danatigɛli kɛ Cour d'appel k'a dansigili waliyaw kɔnɔtiɲɛ furakisɛw kan min tun kan ka labila l'Amérique dugu bɛɛ lajɛlen ye ne an bɛ don min na i ko bi ɲɔngirilen don fɔlɔ.
Cour suprême ne ale ye cakɛda ye min be danatigɛli kɛ l'Amérique ka tabulu kumabaw kan ka kan ka dossier ni lajɛ kalo nataw la ka sani a ka san tɔnsigi kuncɛ waatiw cɛ min be bɛn san 2024 juin kalo ma. Nin bena kɛ Cour suprême ne a tɔnden fanba bɛɛ lajɛlen ye ladatigiw ye ka danatigɛliba ye kɔnɔtiɲɛ taabolow kan kabini waati min na u ye u sen da a sariyakisɛ farali la l'Amérique sariya sunba sariyakisɛw kan san 2022 n'a a waati la n'a a waleya kɛra kuma caamanba ye. l'Amérique masayaso ma sɔn k'i datugu a kan sabila président Biden ani a ka jamanakuntigi dankan kɛlen bɛ k'u penpe musolamɔgɔw ka lafasaliw ka kɛɲɛ ni u ka kɛnɛyaw n'u ka furakɛli ka musoyaw n'u ka densɔrɔ taabolow kan ye. Karine Jean-Pierre l'Amérique masayaso kumalatɛmɛla ka laseliw la kunnafoni gafe kɔnɔ. Ne cour d'appel ka danatigɛliw sɛbɛncɛyara utukalo la Nouvelle-Orléans sigida la o bena falen seginni la kɔnɔtiɲɛ waati yamariyalu k'a dan kalo 7 ɲɔgɔnna ma ne ka dansigi kɛ kɔnɔtiɲɛ furakisɛw ciliw la poste fɛ ani ka tila ka ordonnance sɛbɛn dɔgɔtɔrɔw fɛ wajibiya a taabolow kan. A kumaw bena bila furakisɛ n'a a tɔgɔ ko mifeprison RU 486 n'a a be fara furakisɛ wɛrɛ kan ne muso 5 ani tɔrɔmɔɲɔ 6 ɲɔgɔnna ye a ta ka tɛmɛ kabini a yamaruyara waati min na agence américaine du médicament fɛ san 2000 waati la. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Kuma na an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati, Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan. Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Farabugu laminina kokura jihadimaw fɛ kumana mina fɛn min ye Mali finitigilakaw ye olu b'a la ka yenyɔrɔ kɔlɔsi a bɛ waati bɔ ni sigibagaw yɛrɛ ka fɔla ni bamagancijɛkulu ninnu balila ka na nɛgɛ kaɲɛ 14 waati ni k'u wasa don nin dugu in na. Mariam Kuyate ale ni Farabugu donsow ka ɲɛma ye ɲɔgɔn lasɔrɔ nɛgɛjuru sira la ni o bɛ tali kɛ Abdulaye Kulibali la ka caman faamu a ko ɲɛ kan an k'u lamɛn. Man woni 14 mois kana 14 dɔrɔn an kɔni balila ka mugukan mɛn k'an fan fɛ an kɔni weleliw kɛ sa bon mugukan in kɔni giriyara a bɛna an tor'o la dɔrɔn a jiginna a ɲugu ka dugu kɔnɔ an kɔni bɛ bali kora tuma min an ɲɛ bɛ maa ninnu na dugu kɔnɔna na u ye tili kɔni kɛ yɛrɛ de tasuma don dugu yɔrɔ caman na ka ni dugu bamananmisɛn tɔ min kɔni bɛ u taara n'olu bɛɛ ye. Ayiwa Kulibali bon an y'a ye k'a fɔ ko soldasiw a yɛrɛ ye o sɛbɛntiya mɔgɔw ye ko soldasiw kɔni bɛ ka lakana la sabati kosɛbɛ ayiwa ka soldasiw to yen ni maa ninnu sera ka don cogo di. Bon nin kɛra cogo ne kɔni soldasiw tɛ se ka nin bali parce que u ye sɔrɔsikan attaqué u ye dugu attaqué. N'i y'a mɛn sɔrɔsi bɛna dugu sécurité ko sɔrɔsikan yɛrɛ de lafiya u ye sɔrɔsikan de attaqué fɔlɔ o kumana k'i bolofara kelen bila ka sin dugu ma baara in de kɛra ten. Parce que u b'a dɔn n'u ye dugu attaqué fɔlɔ sɔrɔsiw bɛ na u nɔfɛ dugu la. Sɔrɔsiw ni dugulamɔgɔw bɛ jɛ u la. Nka n'u ye sɔrɔsiw attaqué kumana ka dugu attaqué yarɔ jeli bɛ taa jeli nɔfɛ. O ye tiɲɛ. Baara in de kɛra tan nɔ. Nka maa ninnu kɔni a kun ka ca dɛ. Fɛn fɛn kɔni ye maa 1000 ye ne yɛrɛ bɛ sɔn k'a fɔ a b'a bɔ. Terroriste ninnu maa fɛn kɔni an tɛ k'a fɔ ne yɛrɛ kɔni tɛ sɔn k'a fɔ a ka ca a bɛ taa se 1000 ma. Dugu yɛrɛ farabu yɛrɛ fan bɛɛ u y'a yɛrɛ minɛ farabu kuti bɛɛ. Ayiwa u ka binkani yɛrɛ sen fɛ est ce que maa dɔw nin tora a ko la. Maa dɔw nin tora a la civil dugu kɔnɔ farabu civil mɔgɔ 4 tora 4 na o kɔni ye denmisɛnnin o tora kan kɔnɔ sɔrɔsiw nɔfɛ. O ye denmisɛnnin yɛrɛ de ye ko a si tɛmɛ san 12 san 10 o tora sɔrɔsiw nɔfɛ. Mɔgɔ 3 de nin tora dugu kɔnɔ. Ayiwa ka taa kunun ma kana bila bi la ko bɛ cogo di aw fɛ yen nɔ. An bɛ Ala de hinɛ kɔnɔ Ala ka tigilamɔgɔw kɔni u bɛ munumunu u bɛ recherche kɔnɔna a ko la u bɛ recherche la a ko la. Donc nin waati in na maa tɛ don maa tɛ bɔ Farabugu wa. Maa tɛ don maa tɛ bɔ dɛ. Maa tɛ don maa tɛ bɔ. Mais cɛ marifatigi ninnu u bɛ aw fɛ halisa ou bien soldats sera k'u gɛn wa.
Bon, tɛ dugu kɔnɔ dɛ, opération kɔni kɛ kunun ko dɔrɔn u bɔra u taara. Taara kɔni nka an t'a dɔn u bɛ fan min kɔni fɛ. Sabu u taara k'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ so kɔnɔ bɛ datugu an da. Ayiwa o b'a yira k'a fɔ ko dusukasiba de bɛ farabugukaw kan nin waati in na. E ka kumakan laban yɛrɛ bɛ se ka kɛ mun ye? Kɔni min hali bi an kɔni bɛ kuma an tigilamɔgɔw fɛ n'an ka gouvernement mɔgɔw k'u jija hali bi. Ala k'u laka a ka sabati u bolo. N'o tɛ n'u ta ko man nɔgɔn dɛ an yɛrɛ kɔnɔ an bɛ gɛlɛya fili kɔnɔna ji. Ayiwa o don i y'i da don baloko kuma na k'a fɔ est-ce que fɛɛrɛ sɔrɔla o fɛnɛ na wa? Jumɛn na? Baloko la. Bon baloko kɔni don jan tɛmɛnen dimanche jan tɛmɛnen nana balo dɔɔni d'a ma an yɛrɛ tun bɛ a fɛ k'o weleliw de daminɛ sisan ko sani nin an yɛrɛ sɛbɛn ma jɔ k'u jija ka na ni tɔ ye. Fati kuyate jeli na gamfele Bambo tata de Fati nyame na gamfele Fati jeli muso Fati kuyate Fati duwa uni barika kuyate Fati jeli muso sarama Fati nyame Mali dongilidala bi a kira dongilidala ngana ye Senegali jamana na aka nin dongili in kosɔn n'o ye nakan ye. Fati duwa uni barika kuyate suguw kɔnɔ sow kɔnɔ barokɛyɔrɔw la n'u bɛ wele grand place ani baarakɛyɔrɔw la dɔw bɛ dɔnkili lamɛn bɔlɔlɔsira minnu bɛ wele réseaux sociaux i n'a fɔ TikTok, YouTube statut ni profil WhatsApp ni Facebook la dɔw b'u jaw jira ka Fati Ɲame ka nakan dɔnkili dɔ a kɔrɔ. Astusuna taatola do baarakɛyɔrɔ la a jɔlen bɛ siraba da la Grand Dakar kin kɔnɔ a bɛ ka bisi makɔnɔ nka yan ni bisi kana a bɛ ka Fati Ɲame ka nakan lamɛn TikTok kan écouteur b'a tulo a ye dɔnkili in dacogo matrafa hali n'a ta kumakanw faamu. Fati jali musu Fati kuyate Fati duwa muni barika Fati duwa muni barika jamono mana ye mene sarama Fati jeli muso sarama a ko bamanan dɔnkili n'a ka laadaw yɛrɛ de ka di ale ye kosɛbɛ. Lisanso la dafa neex. Tiɲɛ na nin dɔnkili in ka di kosɛbɛ. Bamanankan yɛrɛ ka di ne yɛrɛ ye. U ka laadala dɔnkiliw olu ka di ne yɛrɛ ye kosɛbɛ. Ne bɛ bamanankan dɔnkilidalaw yɛrɛ lamɛn i n'a fɔ Sidiki, Umu Sangare, ne b'u ka laadala dɔnkiliw yɛrɛ kanu kosɛbɛ. J'aime leur culture, leur musique. Awa Fima fana ye Fati Ɲame ka nakan dɔnkili in kanubaga dɔ ye. Buru ni kafe b'a tɛgɛ a ka telefɔni dalen b'a kɛrɛfɛ a bɛ ka dɔnkili lamɛn. Ne y'a dɔn bɔlɔlɔ siraw de fɛ a bɛ dɔnkili da ka ɲa wa ne y'a kanu. Dakar Plateau Bangali Sankanu ka jagokɛyɔrɔ la Fati Ɲame ka nakan mankanw bɛɛ fan bɛɛ. A k'u b'u yɛrɛ de sɔrɔ police in kɔnɔ. Mun y'a to n b'a lamɛn kan à la instrumentalisation parce que c'est trop sénégalais quoi. C'est un ni sénégalais de bon instrument ni sénégalais mais avec mun fɔla fana ɲa n b'a mɛn ka palpe bamanankan mɛn dɔɔni dɔɔni ko avec mun fɔla juste a bɛ jaliya comme u bambara la u b'a fɔ la jaliya a bɛ jaliya de fɔra quoi u kan ka jaliya de kɛ quoi. Salimata Ngom ye lakoliden ye écouteur b'a tulo a bɛ ka taa lakoli la nka yan'a ka se a bɛ ka Fati Ɲame ka nakan dɔnkili lamɛn. Ni dɔnkili ne y'a télécharger n ka téléphone na ka di kosɛbɛ n b'a lamɛn su o su a ka di ne ye kosɛbɛ n'i y'a lamɛn dɔrɔn ne nisɔn bɛ diya barisa ka di kosɛbɛ. Machallah, c'est super dal. HLM Grand Yoff kin kɔnɔ sifu ka barokɛyɔrɔ la n'o ye grand place ye bɛɛ ka téléphone b'a tɛgɛ Fati Ɲame ka nakan bɛ ka lamɛn Abdul Kadir kɔni sera ka dɔnkili da a yɛrɛ ka faamuyali cogo la. Fati sumalaka Fati jarate ou bien c'est pas comme ça? Je pense que c'est une. Ne hakili la dɔnkili ɲuman don bɛɛ b'a lamɛn wa a ka di tiɲɛna ne tɛ dɔnkili ni kumakanw faamuya nka a kɛra cogo o cogo n b'a dɔn o ka ɲi. Usmane Kamara b'a ka taxi kɔnɔ nin waati in na ko Fati Ɲame ka dɔnkili laada dɔnkili kɔrɔ don ani u ka polisiyɛn dɔw b'a kɔrɔ. Cette chanson là quand même qu'est-ce que je constate? Ni dɔnkili in n y'a lamɛn ka ɲɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔnkili don mun bɛ dusu kɔni don mɔgɔ la kosɛbɛ a b'i la ɲina haminako dɔw yɛrɛ kɔ n'i y'a lamɛn ka ɲɛ bari an ka laadala fɔlifɛnw de don nbala kora ani laadala fɔlifɛn wɛrɛw olu kɔni olu de ka ɲi kosɛbɛ. C'est bien quand même malien jamana bɛɛ a niqué. Fati Ɲame Kuyate ka nakan polisiyɛn in sanga kosɔn Senegali dɔnkilidala min tɔgɔ Sogow bɛɛ bɛ seginna dɔnkili in kan.
Dakar, VOA Bambara. Fati jeli muso fati Fati duwa uni barika Fati jeli muso sarama Nyamedeni Siaka Traoré farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw bɛ cogo di? An bɛ taa Bobo Dioulasso Burkina Faso kaw fɛ yen kunu araba décembre kalo tile 13 san 2023 in na mɔgɔ ba caman de bɔra ka taa Bobo Dioulasso stade Wobi la ka taa u niyɔrɔ ta senatɔlɔntan degeli karamɔgɔ Drissa Malo Traoré n'a tun bɛ wele saboteur ka janaja kɛnɛ kan. Saboteur fatura hakilina jiginna karijan tɛmɛnen décembre kalo tile 3 san 2023 in na ka si to san 80 na. Alidu Wedraogo VOA lasigiden Bobo Dioulasso tun b'a kɛnɛ kan. Drissa Traoré ka janaja dabɔra sura n'a ka siya don ale ni aladari ye. Bobokanw caman lo bɔra ka se ka na nin cɛ ni fo a ka waleɲumanlɔw la Burkina ballon ye. Sonia Traoré o y'a denmuso ye. Hommage min kɔni bɛna di an facɛ ye a tun ka kan n'a ye ni autorités y'a jugé bon k'a fɔ k'u bɛ hommage rendre a ye ten a diyara ye a bɛnna nugu ma o kɔrɔ de ko an facɛ ma baara kɛ gansan a sigɛnna Burkina Faso tɔgɔ la a ye baara kɛ Burkina Faso tɔgɔ la ni mɔgɔw y'a lɔn a ye o n'o ɲɔgɔn tɛ a diyara ye a bɛnna an b'o fo. Oscar Baro mi étalon locaux ka entraîneur ye ale kɛra saboteur ka gbanna ye Racing Club ra ale ko ale fa ale banna parce que avant Burkina do yɛrɛ tun bɛ siran dugu tɔw ɲɛ mais saboteur lo kɛra sababu ye ka balontan ni kɔrɔ ta ka t'o yɔrɔ la ne kɛra a ka kalanden parce que ne ye san 1 kɛ n'a ye Racing na comme adjoint ne ye fɛn caman t'a fɛ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ n m'a fɔ n kɛra fɛnba ye balontan na mais n sera yɔrɔ min na saboteur nɔ b'a la. Moussa Bamba mi ligi président ye ale ye bobokanw bɛɛ lajɛlen wele o ka bɔ bi alamusa ka Drissa Traoré waleɲumanlɔn ani ka fara ɲɔgɔn kan ka taa bilasira. Mɔgɔ min jama kun ka d'a ye n'i y'a kɔlɔsi tuma mana équipe ta ni équipe min jouera jama bɛna terrain na o fana kun ka d'a ye sɔgɔma fana jama bɛna bɔ ten pour que ka hommage ba la ka minɛ ye. Janaja belebele o bɛ kɛ bi lamisalon sɔgɔma faso ka waleɲumanlɔnya o bɛna yira Drissa Traoré Sadwobira ka sɔrɔ ka se n'a ye sisan Sikaso sira cimetière municipal la Alidu Wedraogo VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulasso. Ka fara o kan Drissa Malo Traoré ye degeli karamɔgɔya baaraw kɛ Mali la kɛrɛnkɛrɛnyana a kɛra Joliba Athletic Club degeli karamɔgɔ ye san 2000 waati ninnu na. Saboteur kɛra Burkina Faso degeli karamɔgɔ fɔlɔ ye min sera ka Burkina Faso forobatɔn équipe nationale ko don ko qualifié ka taa kan cɛ kɔrɔbalenw ta kɛnɛ kan o kɛra san 1996 o ɲɔgɔndan tana Afrique du Sud kaw fɛ yen VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Waati sera ka maliden dɔw lamɛn hamina ni jɔrɔnako min mana kɛ u la jango an bɛ waati mina i ko sisan. Assalamu alaikum jawab filter dengan kau tulis dengan beberapa bahasa ni ramah baswe taala alhamdulillah kana baswe jauh sudah alhamdulillah khair berkait untuk rezeki sagra ka bo banyak gara oke min kawan ka gela amma kusuba we anga banyak gara ko problem de munun be ka kulu ko santan wo kirti karta wo an ne to luta ko ammo mina wo gelemba an ko ammo wala de jamana yembala mo foti anga gelena me be sigli ko wala ja ko be ka ponto mi waldala ok ambe ala fo ala me ko nyana ala an chan baraje ala ka besra no ngani ay fa mbe akira min nyana akira mi ya me ala ka besra no ngani ay yara be do ala ka besra no ngani ay ako kitala am wota kitala dam mo ko be am anga banyara ko la banyara problem ko ka amane ni kira na make mo ko sila je hono kam adama din kulu katunu jamana sigli nyala am mo ko foti ta hal do baba ko kital fana kital tuna am mo ko foti kitala am mo ko be am banyara la no ba la kana no ta la kana ko to. Assalamu alaikum Allah ka lera dam. Ani sogoma bewa bamana ne togo Umar daga Mesa ne siglembe Niger Niamey ne ka fulbe bewa baragala bele gene bon chana la ne ra hakilna mi Mali kwala sano
munun be fangana har n'a fɔra ko élection mina kɛ maya olu yɛrɛ candidat kɛ maya u ka voter mɔgɔw ka voter olu ye u ka sigi kun nɔ la parce que n'a fɔra ko adamaden e b'i ka fɛn mun laɲini sɔngɔlama kɔnɔna e ka ala barikada quoi parce que mɔgɔ caman tɛmɛna olu ma se ka malidenw hakilina kɛ kelen i n'a fɔ ni cogoya la u bɛ ka mali dugu bɛ fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ ni cogoya la maya donc basigi bi ka n'ale yɛrɛ de tiɲɛ yɛrɛ la sa an ka ala fɔ ka barikada parce que n'i y'a jateminɛ jamana caman Afrique dugu caman de bi ka exemple ta Mali kan tiɲɛ yɛrɛ la o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko u taabolo a ka ɲi kosɛbɛ o y'a bannen o ye n'a hakilina ye quoi parce que dongo don n'i y'a fɔ ko karisa ka ɲi karisa man ɲi i m'a ye dongo don e bɛ kasi ɲɛmɔgɔ kɔrɔ de nɔfɛ quoi donc yanni an bɛna don o degun kɔnɔ an ka ninnu to yen siɲɛ kelen o de n'a hakilina ye. An bɛ foli di VOA Afrique lamɛnba bɛɛ lajɛlen ma ka kuma di farafinaden bɛɛ lajɛlen ma u k'u hakilina ta fɔ u ka jamana maracogo la. Ne tɔgɔ ye Adama Franbugori Bagayogo, ne ye parti jeunesse faso baara dankan fɔlɔ ye. An ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko maaw kɛlen don ka politique maaw k'u buruja bi kosɛbɛ. Maa min ye tiɲɛli kɛ o ka don tulo la hakaja nabaga mun bɛ na u ka baara kɛ ka ɲa u bɛ fili kɔnɔ waati dɔw la ka d'a kan n'i ye politima bɛɛ lajɛlen gosi bere kelen na o ye fili belebeleba ye ka d'a kan n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana yɛrɛ maa min ye wulikajɔ kɛ k'an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya di a ma n'o ye Modibo Keyita ye Mamadu Konate ka taa bila fɔ Seydou Badian Kuyatew la olu si tun tɛ sɔrɔsi ye dɛ olu bɛɛ lajɛlen olu tun ye politima ye. aw fana n'a y'a sɔrɔ ci k'an b'aw bolo ka lase a bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 00 20 24 30 47 16 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ fɔ fɔlɔ. Musow ale ni pogotiginiw olu ka haminani jɔrɔna ko nafa ka bon an yɔrɔ kosɛbɛ o de kama an bɛ wele bila u ma halisa u ka ɲɛfɔli k'an ye olu la. Nin bɛ dan sigi an ka bi alamisadon Desanburu kalo tile 14 san 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ la. Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la aw tulo bɛ Seinabu Ciro de kumakan na. Sini jumadon ni waati kelen in na ni o bɛ tali kɛ nɛgɛ kaɲɛ 7 o mana tɛmɛ ni sanga 30 ye an na ɲɔgɔn lasɔrɔ kokura aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw olu fɔli na sira la. Ɲan'o cɛ an bɛ kan bɛ bolo da aw ni ce aw ka kulomajɔ la Ala ka tile hɛrɛ di.